Seware ani Bayangara n'a filɛ nin ye Mali jamana cɛmancɛ yan fanfɛla la kunu alamisa n'o bɛna octobre kalo tile 13 ma dugutaga mobili dɔ min tun bɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Koro bina mugu fodonta dɔ kan min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 10 ɲɔgɔnnin bɔnɛ an bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a la di aw ma jɛmukan kɔnɔ. Nara mara la basigibaliya bi sɔn ka sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw olu dagayɔrɔ cayali ye u ka marabolo kɔnɔ min kɛlen don sababu ye nin waati laban ninnu na duguden caman olu bɛ k'u sigiyɔrɔ bila. Coronavirus bana kun ka kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa octobre kalo tile 13 san 2022 kunnafoni di senfɛ u y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ hakɛ ye mɔgɔ 72 ani mɔgɔ 107 ni mɔgɔ 1 ninnu de bɛna kɛ bi Mali kura kunnafoniw la kumaba dɔ ye a y'aw bisimila. Kunnafoniw lamɛn nin waati in na nɛgɛ ɲɛ 17 o tanan gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Ameriki jamana o faaba kɔnɔna la bi ye juma ye octobre kalo tile 14 san 2022 an bɛna aw ka Mali kura kunnafoniw lase aw ma sanga 30 kɔnɔ min bɛna latɛmɛ Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔna la Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. An taa Mali jamana cɛmancɛ yan fanfɛla la Seware ani Bayankara sira kan ni a filɛ nin ye ka taa Mopti fanfɛyɔrɔw la a yirala k'a fɔ kunu n'o bɛna alamisa octobre kalo tile 13 ma dugutaga mobili dɔ min bɔra Bamakɔ n'a tun bɛ k'i kunda Koro mara kan bina mugu fudonta dɔ kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka duguden 10 ɲɔgɔnnin bɔnɛ 78 olu joginna 17 bɛ o majoginɛw na minnu ni olu ta ka jugun kosɛbɛ o de senfɛ VOA ka lasigiden min sigilen bɛ Koro Tijani Wedrago ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲɛ kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an ko lamɛn. An bɛ nin lakanabaliya kunnafoniw daminɛ ni sirabakan kasara ye o mun kɛra kunungo alamisa octobre kalo tile 13 san 2022 i k'a dɔn k'a fɔ taamakɛlaw olu kɔni kun bɔra Bamako wa u kun dalen bɛ Koro de kan waati min na u kɔni sele Bajangara ale ni Seware cɛ dugu min n'an b'a wele ko Tili u ka bolimafɛn o kɔni yɛlɛla duguma mugu pɛrɛnta kan a kɛra sababu ye ka maa 10 ɲɔgɔn olu bɔnɛ u ni na o nɔngɔnni bɛɛ la maa 78 olu banana 17 bulu la minnu joginna kosɛbɛ Bajangara gouverneur o kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka Mali finitigilakaw fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka taa ni maa jugunen nin ye Seware cogo min na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan maa bananen dɔw bɛ Bajangara dɔw fana bɛ Seware walasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na Mali finitigilakaw ka kunnafoniso n'o ye DIRPA ye o kɔni ye sɛbɛnfura bɔ ka nin wale in kɔn ne ka tila k'a yira k'a fɔ ko nin wale in ye Katiba de Masina olu nɔ ye hali sisan lakanako bunna k'u kan Bajangara marabolo kɔnɔna na kunungo alamisa Bankasi mara kɔnɔna na dugu min n'an b'a wele ko Sogara cɛ marifatigi dɔw kɔni taara maa dɔw sɔrɔ u ka foro kɔnɔnaw na k'u to ɲɔtigɛ la ka mugu ci k'a ɲɛsin u ma an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko maa 3 ɲɔgɔnna olu banana dɔɔni Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Koro. Ka tɛmɛ ni Mali kura kunnafoniw ye an bɛ taa Mali marabolo fɔlɔ fanfɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nara mara la nin y'a kalo caman ye basigibaliya ɲɔɲalen don u ka marabolo kɔnɔ kosɛbɛ min kɛlen don sababu ye waati laban ninnu na duguden caman bɛ dugumisɛnninw kɔnɔna la ko minnu bɛ k'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ basigibaliya ye VOA ka lasigiden min bɛ Nara Moribo Keita ale ye wulikajɔw kɛ a ye kunnafoni min sɔrɔ kuma a y'o di Cheicknɛ Kulibali ma ale ye sɛnɛkɛla ye min filɛ nin ye bɔrda di an ka seereyaw lamɛn. Nara marabolo kɔnɔna na an bɛ don min ko bi bamantiwale kɛbaaw ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ marabolo fan caman fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tun wulila jamana marabaw fɛ walasa ka se ka lakana sabati i n'a fɔ Nara mara kɔnɔna na opération kɛlɛtigi ka kɛ ni olu ka wulikajɔ ye a kun kɛra sababu ye lafiya o nana Nara marabolo kɔnɔna na nka kabini ni opération in taara bamantiwale kɛbaaw u ka wulikajɔ bɛ ka bonya kosɛbɛ yɛrɛmarakafo min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma Dili dugu caman bɛ Dili yɛrɛmarakafo kɔnɔna na yɔrɔ minnu na ni an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ bamantiwale kɛbaaw u ka munumunu cayalen bɛ o yɔrɔ kɔfɛlenw na i n'a fɔ Bira ale ni Dili cɛ kilo 4 Debush fo ka taa se Dali kɛrɛfɛ Paloli ka taa se Bagabaga ma ni yɔrɔ kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen na a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ ka bon an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko Nara komini yɛrɛ kɔnɔna na dugu minnu bɛ yen nɔ n'olu ni Narancɛ tɛ tɛmɛ kilo 15 kilo 17 kan i n'a fɔ Nbɔrati fo ka taa se Kebane ma u yɛrɛ ni yɔrɔ kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen na u y'u ka wajibiw kɛ a yɔrɔ kɔfɛlenw bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ ka taga asaw ka faamuyali sɔrɔ a la an y'an balimakɛ dɔw ka seereyaw ta ka kɛ ni lakanako ye an b'a tigi tɔgɔ to dogo la an ka jɛ k'a ka seereyaw lamɛn. Bamati wale kɛbaaw kɔni tɛmɛna an fɛ yen Nbɔrati bon vraiment u nalen yen nɔ
u ma degun lase mɔgɔ si ma u taara misiri la tout simplement ka mɔgɔw wele misiri la donc ko olu kɔni tɛ kojugu kɛ anw na u bɛ an waju dɔrɔn de ka sira yira an na u ma foyi foyi kɛ mɔgɔ si la alhamdulilayi u bɔra ka taa u tun bɛ moto sanfɛ. Marabolo ɲɛma yɛrɛ colonel major Amara Dumbiya ale ka taama sen fɛ u ye mugujugu pɛrɛnta don a n'a ka taamadenw ɲɛ Nara ale ni Bamako sira kan kɛrɛnkɛrɛnyala Kalumba ale ni Murujancɛ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma Gringali. Nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ Bamanti wale kɛbaw u ka waleyaw bi ka walagata Nara marabolo fan caman fɛ. Modibo Keita kunnafonidila ka bɔ hali bi an bɛ to Mali jamana kɔnɔ lakanabaliya o ko kan an bɛ segin ka taa Mopti mara la ni tile fila laban ninnu na fɛn min ye bingali walew ni dangali wale ye o bɛ ka ɲɔɲa hali bi Mopti mara kɔnɔ hali ni k'a sɔrɔ Mali finitigiw n'o ye faamaw ye olu ka wulikajɔ barika ka bon u ka marabolo kɔnɔna la o senfɛ bi VOA Banbara tɔgɔla Mohamed Ture a y'a ka kuma barani tɛnku Usman Diko la ale ye filaw ka tɔn min n'a bɛ wele ko Tapital Plaku o denmisɛnjɛkulu ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye an k'a ka laseliw lamɛn. Effectivement, il n'a pas à faire comme ça. Gao Mopti sira, wakati dɔw kɛra degunba don kada Banbanci walew ni population bɛ se k'a fɔ ani finitigiw a tun kɛlen don gɛlɛyaba ye gɛlɛya belebele ayiwa i n'a fɔ an y'a mɛn cogo min na ani i n'a fɔ a kɛra cogo min kuma la surunyala bɛnkan kelen mun sera ka sɔrɔ a la o ye bɛnkan mun dugudenw yɛrɛ ni Banbanci wale kɛbagaw sigira ka kuma mun kɛ. Waati kɛra sɔrɔdasiw tun bɛ ayiwa jagokɛlaw ni bolimafɛnbaw bɛɛ bilasira nka marifatigi kulu u y'a yira k'a fɔ k'o ka dabila nka kɔsan na wulikajɔ caman kɛra marabolo caman kɔnɔ jamana camancɛ yan fan na ayiwa mun yɛrɛ de bɛ sen na lakanako fanfɛla na nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ Mopti mara yɛrɛ kɔnɔna na ka se fo ayiwa gosi fanfɛ e ko de o la. An ka jateminɛw fana y'a ye Mopti marabolo bɛɛ kɔnɔ n'i y'a ye mɔgɔw lafiyara yɔrɔ o yɔrɔ kɛlɛ ma o ban dɛ kɛlɛ ma o ban avion ma mɔgɔw lafiya marifa ma mɔgɔw lafiya sɔrɔdasiw cɛsirilen don an b'a dɔn u ye fɛnɛ su ani tile u cɛsirilen don u bɛ sanfɛ u bɛ duguma u bɛ fan bɛɛ u y'u seko kɛ u bɛ k'u seko kɛ nka o ma se ka ko nin dabila nka n'i y'a ye bɛnkan se kɔni kɛra yɔrɔ o yɔrɔ o lafiya bɛ ka kɛ a yɔrɔ la a bɛ sɔrɔ en population civile notamment an ka jɛkulu Tapital Plaku Jina Dɔgɔnw Irigandaw o n'a ɲɔgɔnnaw ka fara tɔn wɛrɛw kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ n'o kɛra a bɛ na ni i n'a fɔ tubabuw bɛ mun fɔ kuma dɔ la cessez-le-feu wagati dɔw la a b'o cogo la nka hali sisan degun b'a siraw kan degun b'a yɔrɔ dɔw la hakilisigiba t'a la ten i bɛ taa i sirannen don i bɛ segin i sirannen don ka d'a kan ko ninnu ma nɔgɔn ko ninnu tiɲɛ bɛɛ ala kelen de b'a dɔn an kɔni bɛ se ka mun fɔ faamaw ye n'o y'an ka finitigilakaw ye an bɛ se ka mun fɔ an ka gouvernement ye n'o y'an ka gouvernement de transition ye an bɛ se ka mun fɔ an ka population tɔw ye ani an bɛ se ka mun fɔ marifatigiw yɛrɛ n'o ye aw b'a fɔ minnu ma Banbanci walew an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn hali sisan bɛɛ k'a dɔn sigi ka fɔ ye damu ye an ka sigi an ka kuma n'an kumana an bɛ ɲɔgɔn faamu sigi ka fɔ damu b'o de la o de bɛ se ka na ni hakili ni basigi ye o de bɛ se ka na ni bɛn ye an ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛɛ b'i ka yɔrɔ la bɛɛ ko i bɛ kɛlɛ kɛ sebaga tɛ kɛlɛ la jeliw ka kuma don ni denmisɛnnin ye kɛlɛ kɛ a bɛ fɔ k'i si tɛmɛna ni makɔrɔba y'a kɛ ni denmisɛnnin ye kɛlɛ kɛ a bɛ fɔ k'i si ma se ni makɔrɔba y'a kɛ a bɛ fɔ k'a si tɛmɛna o dun jɔn de kɛlɛkɛla ye maa si ayiwa Tapital Plaku tɔgɔ la jeunesse tɔgɔ la an bɛ se ka mun fɔ anw ka sariya ye mun ye o ye sigi ka fɔ de bɛn bi sɔrɔ cogo di an ka sigi ka kuma ayiwa o y'an ka objectif ye o dun bi bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan hakililajigila an b'a lase aw ma k'a fɔ bi juma u ka faso jama ka barosigiba o daminɛna min bɛ wele nanzarakan na ko dialogue o senfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye maa ye o sugandira ka bila jamana fanga kunna o kama VOA ka lasigiden min bɛ Wagadugu Kader Traoré ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na kunnafoni laban minnu bɛ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu a bɛ n'o lase an ma Kader ni tulo b'an na i n'u la. Anla Mariam anla bewa Banbara lamɛnnikɛlaw bɛɛ. Bisimila.
Allô? Oui, allô? Oui, Kader, ok. I bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye bi a tun yirala kabiri kunna sini k'a fɔ fɛn min ye aw ka faso jama ka barosigiba ye n'a bɛ wele ko dialogue o tun kɛnɛ dayɛlɛnna bi juma Wagadugu dugu kɔnɔna la walasa ka se ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kura sugandi. Nin waati in na kunnafoniw bɛ cogo di Wagadugu dugu kɔnɔ? Ayiwa, an waati min na i n'a fɔ sisan an tun bɛ bɔra kɛnɛ kan yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ fasodenw tun bɛ u ka kunbɛnbɛn na yaasa ka se ka furancɛ fanga kura sugandi ka bila jamana kunna sabula a b'a dɔn ko kapitɛni Ibrahim Traore tun y'a fɔ ko ni ale ye fanga ta tumana min na ale bɛna fasodenw ɲininka o k'a fɔ o bɛ se ka maa kura min sugandi ka bila jamana kunna yaasa ale ka baara yɛrɛ tɛ jamana mara ye ale ka baara ye kɛlɛ de ye yaasa ka se ka jadi kɛlɛ kɛ kosɛbɛ ale bɛna se ka nɔ na nka fasodenw dɔw y'a yira ko olu ma jɛn ni kuma ye ko fo Ibrahim Traore de kan ka se ka na sigi jamana kunna ka se ka fanga mara sabula olu ka hakilina taara ale bɛna se ka jamana mara kosɛbɛ. Ayiwa, nin waati in na sugandili baaraw daminɛlen i bɛ se k'a fɔ an ye bɛn kɛra ko la wa walima u ye maa sɔrɔ ka ban min sugandira ka bila jamana fanga kunna? Ayiwa, bɛn tun ma sɔrɔ kow la kosɛbɛ nka kumakan dɔw tun bɛ minnu na ko kapitɛni Ibrahim Traore yɛrɛ ka sigi a nɔ na fasodenw kɔni ko ni kapitɛni Ibrahim Traore ma sigi ni fanga kura nin ɲɛfɛla kunna olu tɛna jɛn ni maa kura min bɛna sugandi. Ayiwa, an yɛrɛ bɔra kɛnɛ kan k'o fɔ kɔnɔna hali bi u tun bɛ o ŋunuŋunu kuma de fɔra o yɔrɔ la. Nin diyara an ye Kadɛra, an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye nin tun ye Kadɛri Traore ka laseliw ye Burkina Faso faba kɔnɔ n'o ye Wagadugu ye. An bɛ segin ka taa Bamakɔ. Mali kunnafonidilaw ka soba ni a bɛ wele ko media o ɲɛmɔgɔ Banjugu Dante ale bɔra ka kuma falen-falenw kɛ ni VOA ka lasigiden Mohamed Danjogo ye ka kɛɲɛ ni Hage ani Joliba TV jabaraniso olu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ye min bɛ senna jamana kɔnɔna la nin waati in na. An ka jɛ an ko kunnafoniw lamɛn. Kulu min n'ale ɲɛsinnen don Mali kunnafonidiso olu kɔni kɔlɔsili ma n'o ye Haki ye o kelen kɔ k'a ka kangarimada gafe k'o ci Joliba TV mɔgɔw ma. Banjugu Dante n'o ye Mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa ye an y'ale ɲininka yala ale hakilinata ye jumɛn ye nin ko in kan an k'a lamɛn. An bɛ ni ɲɔgɔn caman ye mais min y'an dabaliya ban o ye Zenata in filili ye réseaux sociaux sanfɛ k'a k'a damana ko wɛrɛ ye parce que mise en demeure min dira hali Joliba ma a ma mɛn o tɛ kalo kelen bɔ o dilanna ka sɔrɔ kuma ma ɲɛnabɔ réseaux sociaux sanfɛ sanction ma ta a ko la mais ka taa miiri ka kɛ n'a fɔ ni mise en demeure dira a bɛ k'a damana ko wɛrɛ c'est comme si i bɛna Haki yɛrɛ bali a ka baara la o cɛ man ɲi sabu Haki anw yɛrɛ dɔ de parce que an ka minɛn de don minɛn min bɛ kɛ sababu ye presque ka taga ɲɛ. Haki ka nin sɛbɛn kofɔlen in talen Joliba TV la mun ye diɲɛ kunnafonidilaw ka lafasatɔn ye n'o ye Reporters sans frontières ye o kɔni ye a ko kɔn wa Mali la denmisɛnninw sifinnakaw ka kulu min bɛ yen n'olu kɔni ye kunnafonidilaw ye olu fana ye a ko ka a kɔn Bubakar Kanute n'ale ye nin kulu in ɲɛmaa ye an ka ale lamɛn. Nin bɛ mun yira n na nin b'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min sisan ni kunnafonidiso min fɛn fɛn bɛ yen n'i tɛ jelibaya kɛ an bɛ wagati min sisan bagabali wale bɛ ta k'a ɲɛsin e ma o de kɛra an ka jateminɛ ko in na an b'a fɔ k'a fɔ ko o ye ko mun ni an tɛ se k'an sigi k'a mafilɛ k'a ɲɛ jɔ a kɛcogo la an b'a fɔ mun fɔ Haki ɲɛna Haki k'a ka baara kɛ kosɛbɛ baara mun dira a ma o ye ka Mali kunnafonidiso minnu bɛ yen télé ni radio so télé fara radio so kan bon hali bɔlɔlɔsira ninnu publicité minnu bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a ka i janto kɛlu la a ma fɔ ko Haki ka sigi ka fanga fɛn min ye ka fanga sutura walima ka fanga défend o tɛ Haki ka baara ye. Banjugu Dante kɔni y'a ɲini Haki maaw fɛ ani Mali kunnafonidilaw ko bɛɛ ka baara kɛ cogo min b'a to i k'a dɔn bɛn o bɛ se ka sabati kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ko dɔw bɛ yen franchement a t'a kun bɔ u k'o fara u ka kɛta kan an bɛ min ɲini kunnafonidilaw fana fɛ u k'u jija u ka baara kɛ laadiriya ani tilennenya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ko ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ tunamini ko ye a ka kɛ tilennenya la a ka kɛ baara in sariyaw kɔnɔ ni o de kɛra o ka fisa. Joliba TV mɔgɔw kɔni ma sɔn ka kuma nin ko in kan fɔlɔ sabula tɛnɛ nata kumalasigi o bɛ olu ni Haki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛ kaɲa 10 o wagati la. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw ayaw bisimila hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn ka bɔ a ka arajo fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini na fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira fɛ Ɲorodi Sahɛlikaw aw b'an sɔrɔ aw ka arajo Emergence ka 99.6 Buguni arajo Kumase 92 fiɲɛ sira fɛ Yuwarukaw bɛ se k'an sɔrɔ arajo Duniya ka 101.2 fiɲɛ sira fɛ Koro arajo Orona 93.2 Gawo fiɲɛ turukala 106.1 Tumutu fiɲɛ turukala 93 an ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka bɔlɔlɔ sira wɛrɛw kan Facebook, Instagram ani YouTube o ye VOA Bambara ye. Malikura kunnafoniw bɛ kala se aw ma ni waati na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ. Kunu alamisa Octobre kalo tile 13 san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 375 olu sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ u la mɔgɔ 3 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔna la hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 1 maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 2 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso a ka kunu alamisa Octobre kalo tile 13 kunnafoni di senfɛ an bɛ taa ni kunnafoniw ye jamana camancɛ yan fan fɛ hali bi an bɛ taa Koro mara la n'o filɛ nin ye Baɲankara fɛ a yirala k'a fɔ muso minnu ni olu ye gɛlɛyaw sɔrɔ Mali jamana kɔrɔnfɛ yan fan ni camancɛ yan fan dɔw fɛ n'u ye u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ fitinɛ ɲɛsiranya ye olu caman de bɛ ka galadon dege nin waati in na Koro o dugu kɔnɔna la min dɛmɛ bɛ ka bɔ baɲumankɛ tɔn dɔw yɔrɔ ka na u fan fɛ Tijani Wedrago VOA tɔgɔ la ka bɔ Koro ale b'o kunnafoniw di. Kama sɔrɔ gɛlɛya olu bɛ Mali camancɛ yanfan na musolakaw olu bɛ ka u cɛsiri walasa u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na n'o ye fini kalan walima galadon an wulila ka se centre kɛrɛnkɛrɛnnen ma minnu bɛ musolakaw dɛmɛ o baaraw la Umu Mayiga ale kɔni tun ye kalanden nin centre in na nka bi a bɛ ka a yɛrɛ dɛmɛ. Ne bɛ kalali de kɛ fini kala de kɛ n ye formation kɛ kalo 1 ni san 1 ni kalo 6 centre la yan nɔ donc o kɔfɛ n ye machine sɔrɔ n bɛ ka kalali kɛ n bɛ finiw san n b'a kala dɔɔni dɔɔni pour que n bɛ se ka sɔrɔ k'a la dɔɔni dɔɔni n bɛ baara wɛrɛw fana k'a kɛrɛfɛ mais Anta Warmɛ ale kɔni ye kalanden ye nka sɔɔni dɔrɔn a ka kalan bɛ ban an k'ale lamɛn. Sɔgɔmada in na de n ye nin kalan uniforme de don a kan ka don dimanche don d'habitude an b'a kala 700-800 komi n ka client don n y'a d'a ma 600 la bon machine kelen min bolo min débrouiller n'o ye n kɔni ye nafa caman sɔrɔ a la seli b'a la n sera ka selifiniw san n ka denmisɛnninw ye n sera ka n ka laya yɛrɛ san n'a ye. Muso minnu bɔra u ka sigiyɔrɔw la lakanabaliya kama olu de ka ca kalandenw na Amma Diallo ale y'u degibaa dɔ ye. Ne ye tailleur formateur ye centre de formation couture pays Dɔgɔn Koro an bɛ mɔgɔw former k'u dege kalaliw la ni fini tigɛ wa fanba yɛrɛ ye musow de ka ca la alhamdulilah u caman sera k'u ka atelier dayɛlɛ u bɛ baara kɛ dɔw bɛ Koro yan dɔw bɛ Bankasi Baɲankarakaw b'a la donc réfugiés minnu nalen don ka caya olu de ka ca ka sɔrɔ a la kosɛbɛ musolakaw la. Finikala ale ni galado olu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ Fanta Dumbo an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ale ka baara bɛnnen don galadon de ma bawo a y'o de kalan kɛ an k'a ka baara kɛ cogo lajɛ. Galaw san k'a ɲagami an bɛ tile 1 tile 2 kɛ a baara la an bɛ sɔrɔ ka taa feere sugu ne ye san 1 ɲɔgɔn de k'a degeli la. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se ka dɛmɛ sɔrɔ walasa u bɛ se ka yiriwa u ka baara kɔnɔ cogo min na ani ka maa wɛrɛw dɛmɛ. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la Koro. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan baɲumankɛ tɔn minnu bɛ ka dɛmɛ don maaw ma minnu ye u sigiyɔrɔ bila fitinɛ ɲɛsiranya kɔsɔn olu y'a yira k'a fɔ ko ɲinan y'a san 7 ye a bɛ ɲini ka se mɔgɔ 2 million ɲɔgɔn ma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔna la u y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ État islamique ani Al-Qaïda jadijɛkulumaw ka dankarili walew ye VOA tɔgɔ la Kayatu Traoré b'o kunnafoniw di.
Burkina Faso kelenye bulla ka daga yoro yamaria bali chayara jamana konna na kada fitne kotre bali kan min be sena ka jamana kan ye asan wulun fly ban manke ye la sedi ke kalu temene na ka fo ko mo million fla jate de kelin be kelenye bulla ye farafinat libyan fan fela bulu fe kasro sordasi fanga min drakira septembre kalu libi sabala etunye la sedi ke ka fo ko kelenye bulla jate be mo million kelin ani lanche drondila furuba fanga ye ayira ka fo ko ye mo chama ndi to tike ka bo kelenye bulla jate gafiw konnana ye serial ke kafo ko modo kun to sebena siefla ani ko munu fene ye sigiro soro ka bamba u sigiro la kaban ay wa kuyo ulu to de tike ka bo ala ya sa ka jati la bade jo sisi ka bo mo mi ameti tanga sangana bani bulila ka bo aboyoro la mimbe Burkina Faso jamana ko du yan fanfelaw la ni asan duri aye ayira ka foko alebe ayere jati halisa kelenya bulaw de fe aka kuma kan ko an ka kan ka to yan folo fo basiki kana an be fe ka singata an boyoro la nga an ga dugu tembli dugu cira sabila mo kelen site dugu ni kono bli dugu ni kera tumu aka fola Burkina jamana ko dugu sigidaw la aka dugu be yoro mun mara kono nana bela jelen cira islamique dans gokulu état islamique ani al-Qaida ka bulu faraw fe nga Burkina furuba fangate kelenye bulaw munu be jamana faba konna na ne uni deme soro ka kan la kodonia yasa ka deme soro u ka kan ka ta kelenye bulaw ka daga yoro jamariyalu de konna na ulu du nyoro ka jan duba kono na ula madam wedara ko ne asigilembe waka dugu ni watina ye afoko ne bitem tapina sa kiem la nya wa problem ali bulla ka bo jibu aboyoro dugula ninye akalo sabayi aya 70 aka foko akatama sira sinfe kata wa dugu sira mine atoko dara mo fe ka foko saya sira kada lakana badia be asra kan kujugu kan binkera uka bulu fenkan Alexandra Lamarche réfugié international bagn manke kulu kabo Washington DC l'Amérique faba konna barakela nyemo ali asira ka foko. But it raises some pretty significant concerns about whether or not the previous government was beginning to deny the real extent of the crisis, which have real ramifications. Le régime déchu se sont aggravés sous la transition. Ambe singata Burkina alibi kakeni ukabaru sigibaye antu yemi lase au makafo ko be sena na damne na bijuma assise nationale de la nouvelle transition airala kafo bolongono na utum falendo wagadugu dugu konna la kasabuke femi ye rusila bandiri utumbi uchama mbolo wa do ya ira kafo kufo capitaine Ibrahim Traoré katu fanga kuna Angola me Bobo jula saute le flada ina Russie jamana drapeau kelendo ka dugu belabo Tumado a kunyere lolente. Am fe ga France ga place l'État. Quand me ga keleke. Yes ke risi mo wonora. Wallahi risi mo wonora. Parce que na Mali ga katani. Bibini Mali armée mi soro. Oui mine mu di Mali ma. Pour que ga ga keleke. Mali 300 milliards de menena Mali aga menena sanle. Oui, aya sanle. Me fe quand me ga menena tanuma. Ay rebe ga keleke. Am fe ga menena san. Voilà menena san. Menena san ro ga cha Corée du Sud be Japon be Chine be Allemagne be comment la luko rusidron. C'est que ama fo rusidron ne rusilo katanye. Oye Mali de meni fen chama yi. Chanya marfa chama no bolo. Aske balo ko Mali a sanle na war wasira wari. Mali alni Mali ya sa risi fana de me bara. Jumo jolo ko yi. Bon anya bara choma na pa ni kan ga tarisi. Ali anga nga war ala nga fengeni an war do doma. Ale fana jagu yadi. Parce que anti a gringa ta fanati. Mais est-ce que baloko en Russie partenariat da kami picote. Amale damene ba an gonfa damene aya damene sama mie. Mais est-ce que baloko anga tugul marfa be Russie marfa lo. Ay anti lara. Ati lara. Ay. Est-ce que on me ko kala sini ko va. Ala le be manchale. Est-ce que baloko anga avion de guerre be en Russie avion le. Récitate. Récitate à Bay Francis. Ah, eta o kalamake. Voilà. Mali bu ora. Bon, jamana o do be ntise ko to Cameroun be. Jamana o ka tia ko ntise. Aye bibi na Mali la fa yan lo. Mais ici le man en Wagner ya. Wagner ka fenga société le do. Mali ici ka société le do, hein? Hein? Mali bisa mo bisa o mais ni modèle ntedo. Wa kelen wa fla fla ni. Aya bara amba fo go risi le bisa ambo nora. Ala bo nora ni mu fenkele. A bera ni bisa ambo nora ni mal kele kameno we. Ani malfao. Ani jadi go ko risi le bisa ambo nora. Ni ati bora Ukraine bola na ambo nora jogodi. Risi
avant bon nord ka parce que risi ni risi exemple risi mali mini ka bon nord ici kamalo mali o mo ke malla a sera nyene ngalma o mena mali ko me fara tuma ese bibi na be kera ja o na ne kele ko mena o ka na sa de combat avion o be ya ye o ya di mali ma kwa sa alo ma di mali ma gansa mali war lo ko asa an fana be na war ba asa ni ma ve risi ka sora sibla kana la o ka bla kana ni tu ye Alidou Ouedraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Alidou Ouedraogo kani laseli kɔfɛ an bɛ taa Wagadugu Kader Traoré ale fana bɛna laselikan ye u ka barosigi min bɛ sen na n'o ye Assise nationale de la nouvelle transition ye Kader Traoré. Burkina Faso ka flancɛ fanga kura min bilara sen kan kabi septembre kalo tile 30 n'o kɛra sababu ye ka fanga di capitaine Ibrahim Traoré ma. Olu ka ɲɛmaaw ye jamanadenw kafo ɲɔgɔn kan an bɛ wele ko Assise nationale yaasa ka se ka lunatɛmɛ fanga ka sɛbɛn kura dɔ bila sen kan min ye charte de la transition ye. Jamanaden hakɛ 300 minnu bɔra faso fan 4 bɛɛ ra olu de bɛ tari kɛra nin tile fila sigi ka fɔ nin na min laban bɛna kɛ ka se ka flancɛ fanga ɲɛmaa kura sugandi. Capitaine Marcel Medale kumana fanga kura ɲɛmaa capitaine Ibrahim Traoré tɔgɔra. Il nous faut taire nos différends. An ka ɲi ka ŋunuŋunu kumaw bɛɛ lasa k'an ka hakilinata barakamaw fara ɲɔgɔn kan min bɛna se k'a to an ka faso maana gafe kura sɛbɛ tigɛnɔnbila min kɛ ka kɛ lunatɛmɛ fanga ka sariti kan hali ka baara banni kɔ ale bɛna kɛ ko kura daminɛman ye min bɛna se k'a to an ka hɛrɛ sabati an ka jamana kɔnɔ. Jibo n'ale ye Sahel mara ka dugu dɔ ye ale ka masasiya bɛ tali kɛra nin sigi ka fɔ nin na. Politiquement gbansanw bɛ se ka nin flancɛ fanga ni mara ɲanama nka ne fɛ an ka ɲɛmɔgɔya di finitigiw yɛrɛ ma olu de ye fanga dafiri ayiwa a dangani dɔ fana olu de fana ka se ka nin flancɛ fanga ni ladon. Kama sɔrɔ sigi ka fɔ b'a sen kan Wagadugu ka bulonba kɔnɔ min ye salle de conférence ye kɛnɛma fasodenw bɛ giriga jɔ ra ka wajibiya ko olu tɛ fɛ ka maa wɛrɛ tɔgɔ mɛn flancɛ fanga ni ɲɛmaaya kunna ka bɔ capitaine Ibrahim Traoré kan révolutionnaire Diri tun bɛ maa kɔfɔlen ninnu cɛma. An bɛ waati min na capitaine Ibrahim Traoré nana ka na Burkina bɔ a bɛ gɛlɛya min na wala kɔsɔn Burkina jamakulu bɛɛ lajɛlen ko mako bɛ Ibrahim Traoré la Ibrahim Traoré fana y'i kanbɔ anw ma k'ale mako bɛ peuple ka soutien le wala kɔsɔn jamakulu nana bi sɔgɔmada in na mais n'o ye tɔgɔ wɛrɛ fɔ min tɛ capitaine Ibrahim Traoré ne falila min na an n'u m'a kɛlɛ olu de y'a nin sigi ka fɔ nin b'a kuncɛ sini sibirilon capitaine Ibrahim Traoré tun y'a fɔ a ka fanga ta tuma na k'ale y'u fɛ flancɛ fanga ɲɛmaa ka di maa gansan walima sogodasi de ma nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Sisan an ka Siyaka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. An bɛ Tombouctou camp de basket n'o bɛ sanfɛ celu ko fɔ o ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛnɛ dɔ sigilen bɛ yen kabini araba tɛmɛnen octobre kalo tile 12 san 2022 a bɛ kuncɛ ntɛnɛn na taa octobre kalo tile 17 a hakilina bɔra Mali basket degeli karamɔgɔ Alaji Diko de la ale ni Tombouctou basket ligue ɲɛmayaso ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ kan ye tako duruna don Alaji Diko. Ala ye garisɛgɛ di ne ma ka taa kɔfɛ Bamako ani yɔrɔ caman na ka jɔyɔrɔba sɔrɔ basket la n'o ye entraîneur ye n y'a dɔn ko basketkɛla ɲuman ba de bɛ an fɛ mais fɛn dama dama de b'o jɛ n'o ye infrastructure ye basketkɛyɔrɔ ani matériel n'o ye ballon ni fɛn ninnu ye 2018 n y'a ŋaniya n fana ka na n ka dugu la ne bɛ se min na n'o ye basket ye n ye minnu kalan ani n ye minɛn dɔnni fara ɲɔgɔn kan n ko n bɛna ka na n ka denmisɛnninw ɲɛ lajɛ mais ne selen a kɛra koba ye n bolo. An ka ɲɛmɔgɔw u bɛɛ nana musow nana denmisɛnninw nana cɛkɔrɔbaw nana aw ka duwawu kɛ Mali bɛ ka duwawu kɛ Mali basket ka taa ɲɛ Mali fana ka taa ɲɛ jamanaw ɲɛ. San nataw la a tɛna kɛ balana ko ye ni Mali marabolo wɛrɛw farala Tombouctou marabolo kan ka camp de basket ɲɔgɔnna jɛrɛw kɛ Alaji Diko ka fɔ la VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Traoré ka laseli don. An balimaw ne de bɛna dansigi aw ka Mali kura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.